Ne ko Lukman Tasuba donc a magara bolo la bi siɲɛ joli donc alors que kɔrɔla an m'a ɲininka an yɛrɛ ɲininka ko a ye bi joli de yɛrɛ mais bi an m'a yɛrɛ ɲininka ko a magara bolo la joli franchement an ka aigle jouera ka ɲa donc hokumu kɔnɔna la an bɛ don an ka débrief kɔnɔna la Mali ale ni Burkina tun bɛ ɲɔgɔn na CAN demi-finale tun don donc ale bɛ 2 kɛ Burkina la donc a bɛ qualifier ka taa finale la donc an ka aigleux u ye balo ɲɛnama bɔ donc mɔgɔ caman tun sigilen tun tɛ ne k'a fɔ k'u bɛna nin jeu sugu in kɛ mais ni minnu ye ne ka débrief labɛn contre Côte d'Ivoire donc n y'o de fɔ ko Mali b'a yɛrɛ sɔrɔ demi-finale de la kosɛbɛ ko ka sabu kɛ donc an ka fɛngɛ an ka préparation a ma préparer ka ɲa donc a yɛrɛ Mali ka 11 de départ de filɛ nin ye donc Sinaba donc ale tun bɛ goal la Mamadou Konate donc fɛn min ye cɛmɔgɔ Berté Abubakar Sidiki Kamara ani Issa Tunkara n'o y'an ka capitaine ani Jekura Fomba donc fɛn min ye Seydou Dembélé ani Souleymane Doumbia ani Soumaïla Fane ani Mamadou Traoré ani Lassine Keita donc ninnu de tun y'an ka 11 rentrant ye Mali jouera ni 11 de donc ni 11 de Mali kunna wolo an ka celu fɔlɔ donna Soumaïla Fane wolo donc ale fanfɛla la celu filanan fɛn min mɔgɔ min y'o dɔn donc o kɛra fɛn min ye Mamadou Traoré donc ale bɛ an ka celu filanan don 74e minute la donc Mali y'a ka niveau yira donc Mali y'a yira k'a fɔ ko Burkina b'o la donc nka avant match la ko nin bɛna jouer donc entraîneur fila ninnu ka niveau kan donc fɛn min y'an ka entraîneur donc a y'a ka système sigira sen kan ka ɲa ni yɛrɛ y'a faamu fɛn min ye Jekura Fomba n'a y'a ta k'a lajɛ a bɛ komi i n'a fɔ a b'an ka jouer ere la bi donc on dirait que Seydou Dembélé donc ale de tun man ka jouer fo attaque la o de kɛra Burkinabé ka problème fanba yɛrɛ donc bi c'est vrai que Seydou Dembélé donc a ma ye ko i n'a fɔ kɔrɔlen nin ma fili bi match la est-ce que l'homme de match ma kɛ Soumaïla donc tiɲɛ ka fisa ni nkalon ye donc an ka mɔgɔ ninnu jouera Burkina sanfɛ kosɛbɛ donc u y'a yira k'a fɔ ko niveau tɛ kelen ye j'espère que u ye Burkina ka tic-tac faamu donc u y'o de faamu k'a fɔ ko Burkina bɛ jouer ni transition rapide o de y'a to donc an ka mɔgɔ ninnu u ye ballon da duguma donc an b'a dɔn u ye Mali la fɛn min ye an ka centre ninnu sil direct ani sil indirect j'espère que bi match in kɛra o de donc fɛn min ye Burkina bɛ olu ka sil ye fɛngɛ de donc transition rapide an ka mɔgɔ ninnu dun an ka u fɔrilen don bala pied la donc o de Burkina bɛ ninnu sɛgɛn kosɛbɛ a n'a ta k'a lajɛ donc Burkina attaque donc bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ compétition na meilleur attaque b'olu de bolo mais bibi na est ce que u ye occasion nette joli sɔrɔ an b'a yɛrɛ ɲininka donc u ka attaque a ma fonctionner parce que an ka mɔgɔ ninnu u ye ballon fɛngɛ donc u y'u ka jeu faamuya donc u y'a faamuya k'a fɔ u kan ka jeu bila duguma de donc surtout individualité donc fɛn min ye Soumaïla Fane donc tiɲɛ yɛrɛ la donc an bɛ se k'a fɔ bi match la a jouera ka ɲa ne bolo donc ale de kɛra ne ka l'homme de match n t'a dɔn ko u ye mɔgɔ min k'a ye normalement ale de bɛ l'homme de match mérité nin match in na donc a ka tiri gardien tun bɛ se ka il peut mieux faire quoi mais malheureusement gardien yɛrɛ kɛ heureusement ani malheureusement donc an maliyɛnw fanfɛla an b'a fɔ heureusement donc u ka gardien donc ale ma sigi sen kan fɛn min ye an ka tête deuxième bi fana donc centre ɲɛna et puis mɔgɔ min fana ye tête kɛ fɛn min ye Traoré donc a y'a maîtriser ka ɲa donc Mali kɔni ale an bɛ qualifier ka taa finale la Maroc ni Côte d'Ivoire an ma sigi ka olu fila kɔnɔ donc n b'a fɔ bonne chance aux aigles donc ala ka coupe na o garijɛgɛ la donc an ka aigle y'a yira k'a fɔ k'u ka niveau bɛ Burkina sanfɛ kosɛbɛ Burkina fanfɛla la a tɛ ɲa f'u ka mɔgɔ fila bɛɛ bɛ wurusi ta donc o fana bɛ Burkina défavoriser fɛn min ye 3e place la donc ka sabu kɛ donc u ka Bagayogo ani u ka Kone ninnu ye joueur clé fila de Burkina fanfɛla la an b'a dɔn u nafa ka bon Burkina équipe in na donc n'olu fila tɛ yen donc an b'a yɛrɛ ɲininka est ce que Burkina yɛrɛ donc 3e place la donc ni équipe a bɛ dépend donc a kɛra Maroc ou bien Côte d'Ivoire u ni ninnu fila la u ni ne kan ka 3e place mais ne bolo donc Burkina fana donc a b'a yɛrɛ défavoriser 3e place la ka sabu kɛ Mali ka nin équipe in kɔ nin de tun b'an bolo j'espère que nin video in diyara
i kana ɲina ka video like ka partage et puis surtout ni mo kɔrɔlen i kana ɲina k'i abonné donc an bɛna Real ka match Côte d'Ivoire ka match ni mo Maroc ka match Barça bɛ jouer donc j'espère que an tɛna se k'o match lajɛ